الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم فولي تانوني ولا نيمان دو كوتا كونيشي أو بلا جلما أو منو سكولينو أنا نوقتي ناقو جموكا مانديدو زيجري كنه أمي الله فوكا بركة داك سولي شيا عبد الله دي أني أمبا من تدينا ka anyini ala fe akan kisi ka bo shitane dangane toroma alimin kera farala koru fen ka bo ala kan nemaula ami soli chay abdoulaye dini amba mineta dinga mustafa ama nyini ankanu bago ani ala me bago fe akaw sokolentu ana inshallah dombe taka dinga bitaka di bitatna ke bashemi na me desa bitaka de Allah akbar ala ka courage dowla Allah jeli courage ala ko dowla akana nyina ka abuna nga konti YouTube na nga TikTok ana nga konti Facebook sanfɛ Balbi TV amina anga invité yoro salam alaikum wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kori bashitila alhamdulillah malatan alhamdulillah ala kana bashikanila amina ya rabbi foli ka jume mi bulu kadi kanu bago ani ila jabago ma ami follow ka ala fo ka ala kira fo ka anfa namba fo o kɔfɛ an b'an karamɔgɔ yɛrɛ fo n'o ye Zikiri Siriman Kɔnɛ Kɔnɛ Sangaranga donc k'an lamɛnbagaw fo k'an lajɛbagaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya teri ni jɛɲɔgɔn ni furumuso minnu wulila ka na ko bɛna ko in diya an bolo an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn o diyara n ye an b'i yɛrɛ fo i nana an ka wele jaabi a diyara n ye kojugu ala kana bɔ an kɔnɔ amina yɛrɛ caman bɛ wele olu tɛ wele jaabi o ne nana i ta jaabi k'anw kana e fo o bɛ ɲɛ i bɛ fo dɛ ayiwa nam tɔnɔ bura nam e furulen don wa awɔ furulen don denw bɛ yen muso kelen bɛ n bolo denw bɛ yen awɔ den kelen bɛ yen ala k'o balo amina yɛrɛ k'a dɔgɔnin ko teliya tɔnɔ bura e bɛ fɛnkɛ kɔnɔ zikiri kɔnɔ ani san cɛ a bɛ san joli bɔ bon san 9 san 9 san 9 awɔ tɔnɔ bura jɛ i dɔɔnin kɛ ko in na dɛ an ye dɔɔnin k'a la tiɲɛ yɛrɛ la a bɛna fɔ zikiri janjo jari la dɛ tiɲɛ tɛ ayiwa zikiri janjo jari la a diyara e ye muso sɔrɔ a la kosɛbɛ ka wari sɔrɔ caman ma sɔrɔ o la fɔlɔ dɛ tɔnɔ bura dɔɔnin sɔrɔ la dɛ e parili no position min na nin ye ayiwa nin wari ka ca dɛ ou bien jatigi dɔ ye nin d'i ma ayi n y'a san tɔnɔ bura jaabi kun ja koyi ala ka jɛ nɔgɔya manager b'i bolo wa bon manager tɛ n bolo manager t'i bolo ayi san 9 bon ne yɛrɛ comme kumaw bɛ ɲɛfɛ san 9 manager t'i bolo tɔnɔ bura sɔn joli b'i bolo ne mago bɛ manager la n bɛ yɔrɔ min na sisan e tɛ se k'a kɛ yan mise manager musoma mise o de ka farin n'a cɛman ye mise mise wallahi mise mise sɔn joli b'e bolo tɔnɔ bura n t'a da dɔn a ka ca o bɛ ye mɔgɔ fasa ya donc mɔgɔ fasa t'a bɛɛ ye dɔw ye mɔgɔ fasaw ye mais kira fasaw b'a la ton privé wɛrɛw b'a la quoi kilipu dun bon kilipu kɔnɔ o bɛ 5 la safurula o bɛ 6 la 6 voilà o 6 bɛɛ ye mɔgɔ fasa ye ayi a bɛɛ tɛ mɔgɔ fasa ye saya ta o ye fɛngɛ ye quoi voilà mais a tɔ bɛɛ ye mɔgɔ fasa ye ani shirifiw bɛɛ n jɛna k'olu bɛɛ fasa da ɲɔgɔn fɛ sɔn kelen na donc o fana kilipu bɛ yen quoi ok tɔnɔ bura i ko tɛ ne tɔnɔ bura a bɛ n'a fɔ e ni dɔnkilidala ɲɔgɔn dɔ bɛ gɛrɛ la dɛ ayiwa e ni zikiridala dɔ bɛ gɛrɛ la dɛ ayiwa namu tulo b'i la mun nana n'o mankan ye gɛri fɔɲɔgɔn kɔni b'i ni dɔ cɛ o mun nana n'o mankan ye komi tɔgɔ fɔ ye kara ye sisan e bɛ fɛ tɔgɔ fɔ ma nɔgɔ e bɛ fɛ cɛ ka ne wele dɛ ayi mɔgɔ t'i wele o tɔgɔ tɛ fɔ o an bɛ kɛlɛ ɲɛfɔ an tɛ tɔgɔ fɔ kɛ tɔgɔ tɛ fɔ yan i y'an bisimila i tɔgɔ ma deli ka fɔ dɛ an bɛ kumaw ɲɛfɔ nka tɔgɔ de tɛ fɔ tɔgɔ tɛ fɔ n'i tɔgɔ ma fɔ ne zikiridala dɔ bɛ kɛlɛ la mais mun y'an kɛlɛ wari de don awɔ o kɔrɔ e ka wari ko ka jugu dɛ ça fait e cunna n'o ka wari ye ayi sisan ale tɛ je de sɔrɔ
a tɛ je de sɔrɔ donc ne bɛ ɲɛ ale ma Allah k'ale wele n k'a ka na n ka taa a kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a ye donc ale de fana wari minnu bɛ d'a ma i b'a sɔrɔ a bɛ jɔn o la de don dɔ la ne ye barabila fɔli ta an y'o da bon ne bɛna fɔ la ilaha illallah ala ne balila ka cɛ ten o yɔrɔ de gɛlɛyala dɔɔni o kɛra kɔɲɔyɔrɔ dɔ de la ou bien a kɛra kɔɲɔyɔrɔ de la kɛ donc tibino de kɛla ne y'o haramiya donc wariko de y'a to an ye ɲɔgɔn bila n t'a ka ko la tugun n tɛ fɛ ka kuma yɛrɛ mɛn o kɛra o bilalen donc i bɛ na ni question wɛrɛ ye quoi ayi mais tonton Bura e ko ko wariko ye n'a kɛlɛ wari tun bɛ e tɛgɛ de kɔnɔ ale pereselen ma de ya saki tun b'ale de kan na ale cunna ni saki ye de o jigilatigɛ ka bon dɛ tonton Bura o don e y'i ka fɔlikɛlaw sara cogo di ne ni fɔlikɛlaw bon an bɛ bɛn a la o a mana kɛ cogo cogo dɔɔni bɛ sɔrɔ n yɛrɛ kun ka di olu ma an bɛ bɛn a la gɛlɛyala de tonton Bura est ce que kɛlɛ ɲɛfɔ ka ɲɛ a kɛra nin cogoya nin na a kɛra tan ayiwa n'i ko ten tonton Bura e delila ka concert dɔ kɛ tonton Bura o janjo jara concert dumanba a ɲ'a mankutu mɛn jɔn fɛ concert in jara nin ye question de ya concert duman da tonton Bura ne m'e dɔn bi koyi an ye ɲɔgɔn dɔn a mɛnna mais concert in jara dɛ dɔ de ye nin question de ma ne tun bɛ concert kɛnɛ kan o a bɛ tɛmɛ o kan a tɛ tɛmɛ o kan ne tun bɛ concert kɛnɛ kan bon sisan concert kɛla tiɲɛ don marraine ani parrain concert in kɛla 2020 a kɛra Buguba kuranin na Payi a concert gɛlɛyala dɔɔni yɔrɔ awɔ n b'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yan minnu tun b'a kɛnɛ kan u ye wari k'i kun yɔrɔ Fatim komi i ye ɲininka n bɛ dɔɔni f'i ɲɛna la parce que concert in yɛrɛ de madala ni dɔnkilidala bɛɛ y'a ɲɔgɔnna kɛ dɛ tellement que a jara ne ye concert mankutu mɛn ne ye concert lamɛn 2020 mɔgɔw ye n dɛmɛ n ye carte soutien di mɔgɔw ma donc mɔgɔ caman y'u se kɛ n ye quoi o si ma ne bɔ o wari yɛrɛ taara fo 30,000 dɔɔni na o si ma ne bɔ ne ye 20,000 juru fana ɲini tuguni k'o fara a kan o ni concert tɛmɛna n b'a bɛɛ sara donc an tor'o la concert don yɛrɛ nana se ne ye concert financé k'a labɛn donc 50,000 in a bɛɛ taara concert in na donc an bɛna a daminɛ yɔrɔ min yɛrɛ la ten courant tigɛla donc courant tigɛlen u ko ka groupe ta ne ko non ko courant tɛna mɛn n ko an ka courant ɲɛna filɛ donc ala y'a kɛ courant ma kɔn ka na donc an wulila ko an bɛna groupe ta wagati min fana na o y'a sɔrɔ su ko la 22 heures yɛrɛ bɛɛ sera donc o obligera ka na ni groupe ye groupe fɔlɔ min fana nana o ma sɔn donc o segira n'o ye ka na ni dɔ wɛrɛ o fana ma sɔn donc dɔ de taara groupe kura de labɔ carton kɔnɔ ka na n'o ye an ka sɔrɔ ka essence k'o kɔnɔ ka baara daminɛ o yɛrɛ nana bɛɛ fo 23 heures wagati ninnu ma 0 heure tɛmɛna dɔrɔn o fana sara donc marraine minnu welela marraine ma na parrain yɛrɛ kun t'a la awɔ parrain kun t'a la donc marraine ma na ne yɛrɛ ka mɔgɔ ɲɛnama minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ n ye dɔw fasa da olu la bon min yɛrɛ bɛna k'a masibama yɔrɔ ye ni ne kun bɛna boli ka dugu bila concert yɛrɛ kun bɛ cɛ waati min na o y'a sɔrɔ wari min sɔrɔ la 1,500 donc fɔlikɛla minnu nana bazin dɔ fana kun dira fɔlikɛlaw de ko ne ka fɛɛrɛ kɛ ko ne ka bazin feere su idɛrɛ wagati ko ne k'olu labila donc ne ko min don n ko ka taa n ko n bɛ n'o wele quoi déjà fɔlikɛla ninnu kun tɛ ne yɛrɛ ka fɔlikɛlaw ye quoi voilà donc a kɛra o cogoya de la mais marraine dun a bɛ balolen halisa marraine balolen don concert fana tɛmɛna marraine ma ne wele
yani concert kun cɛ a kun ye 4000 di yan donc marraine 3 de kun don filanan fana o ye 2000 di ko yani kɛnɛ cɛ donc sabanan in kɔni o ma fɛn di et puis o mana fana quoi o saba bɛɛ bɛ o saba si mana donc min yɛrɛ ye bazin di marraine dɔ a bɛ comme kelen siranna ale a terimuso dɔ de wele k'o bila ka na a yɛrɛ nɔ na wari tɛ terimuso in fana bolo donc o de obligera sa ka bazin de ta a yɛrɛ bolo sisan a turu seli marraine ma a fasa dara a y'o bazin de di quoi voilà bazin yɛrɛ sɔrɔla ten de sinon marraine ninnu tɔ si mana tuguni a kɛra ten de. Sisan concert tɛmɛnen kɔfɛ e ni marraine ninnu ye ɲɔgɔn ye o ko kɛra cogo di? Bon concert tɛmɛlen ou bien aw ma ɲɔgɔn ye bilen yan? a ye ɲɔgɔn ye o si ma fɛn di. O maloya barika ka bon dɛ. Wallahi o si ma fɛn di. Mais o ma foyi fɔ. Ma foyi fɔ ko concert jara n k'a jara n dar'o ma voilà. Tɔnɔ Bura Sigiridala bɛ ni concert ɲɔgɔnna kɛ fɔlɔ wa? Ayi a ma kɛ. Ka concert financé 50,000 ka 1400 sɔrɔ. A ma kɛ nka a kelen delila ka kɛ nka o tɛ bɔ ne da yan. Dɔɔni fɔ a la sa. Ne da e de bɛ yan k'a ɲɛfɔ koyi ne tɛ yan k'a ɲɛfɔ dɛ. Tɔnɔ Bura a bɛ n'a fɔ e madame ta a mɛnna a bɛ san joli bɔ? N'an taara o ko ka ca dɔɔni dɛ. Ne burankɛ kɔrɔ bi yan. Ayi sa. Ɲɛ bɛ nin fulakɛ min sigilen na. Ne ye faamu e ka ne lamɛn sa ani sisan cɛ a bɛ san joli bɔ ne kan b'o dɔrɔn de ma. N bɛ fɛ ka question dɔ de poser. San 4. San 4. Awɔ. Ok an ka tɛmɛ. An ka tɛmɛ Tɔnɔ Bura a ka ɲi. A ka ɲi? Pewu pewu. An ka pan ayi n bɛ pan o kunna. An ka taa. Sinon o bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni c'est bon komi i yɛrɛ ko k'i burankɛ bi yan. A ye burankɛ kɔrɔ de don a denmuso bolila. Kɔrɔlen de don wa? Kɔrɔlen de don wa? Min bolila ne yɛrɛ tun n'o de ka kuma fɔ. Awɔ kɛ. Alahu akibaru fila ninnu. Sɔni e ka dɔ in ta kɛ. Tɔnɔ Bura a ka ɲi kuma ma nɔgɔ tani kana na dimi ni tani ye nin. N bɛna min f'i ye muso in kun ka di n ye de koyi. Yɔrɔ. N kun b'a nɛgɛ n b'a bɛrɛ bɛrɛ kabako don mais munna o taara Tɔnɔ Bura? Cɛ ɲamɛ ɲinina tɛ badenni ye o. Tɔnɔ Bura n bɛ min fɔ aw fana zikiridala ninnu aw donko ka ca. Ayiwa. Aw bɛ ye yɔrɔ caman na dɛ. O tuma an ka taa ɲɛfɛ. A ye yala dabila sumana ko yala ma ɲi mɔgɔw b'aw ye. Ne yɛrɛ y'o kankari da o ye n ko k'o dabila. Mɔgɔw b'aw ye dɛ. A ma ɲi. I hakili la ɲɛ mɔgɔ ɲɛ t'i la wo kɔnɔ mɔgɔ ɲɛ b'i la yen bɛɛ la. Mɔgɔw b'aw ye dɛ restaurant n'aw b'i ye. Aw b'i ye dɛ an ɲɛ b'aw la. An ka taa ɲɛfɛ. An ka taa ɲɛfɛ. Tɔnɔ Bura Zigiri Solo lien jumɛn de b'i n'o cɛ? Zigiri Solo. Champi. Lien kun b'an cɛ. Mais an famana nin waati in na dɔɔni. Mun y'aw fama? Ka sababuya kɛ kow n'a cogoya ye. E ka kow de cayara. Voilà komi wagati min na n kun bɛ gɛrɛ a la kosɛbɛ. Komi a kuma ka ca. Sinon ne yɛrɛ ka kɛ zikiridala yɛrɛ ye. Ka zikiri kanu k'a kɛ. A sɔrɔla Solo de fɛ. Puisque ne kun bɛ baara dɔ de la. Ala nana to problème ye n sɔrɔ o baara in kɔnɔna na. Donc n ye bana sɔrɔ o bana kuntala janyana kosɛbɛ. Donc bana in nana gɛlɛya ka gɛlɛya. Ɲɛ bɛ yan dɔgɔtɔrɔsoba caman bɛ yan ne tagara yen dɛ. O bɛɛ y'a yira ko ne tɛ balo. Awɔ. An taara Bamakɔ dɔgɔtɔrɔsoba n bɛ se ka fila fɔ. Bɛɛ b'u dɔn quoi olu de tɔgɔ ka bon ni an ka yan dɔgɔtɔrɔso bɛɛ ye. Donc ka taa dɔ fana bɛ Kati. N tagara yen fana ninnu bɛɛ kɔni y'a yira ko non c'est pas la peine a ka furakɛ nin na tuguni. Donc mais jɔn b'i da kan kɛ quoi. Siga t'o la. Donc bana in kuntala janyalen ne yɛrɛ nana siran. Mais a y'a sɔrɔ Solo ka di n ye kosɛbɛ n kun bɛ Solo lamɛn quoi. Donc n tora bana in na n y'a laɲini Ala fɛ n ko ni ne kɛnɛyara n bɛ tugu zikiri Solo kɔ ka to ka maa ɲumanw tanu ka Alakira fasaw da n ko ni Ala ye n kɛnɛya n ko n b'o kɛ quoi. Donc bana bɛna ban waati min na a y'a sɔrɔ bana kɛra lujura ye. Donc
ne miiri ŋo ne tɛna se ka zikiri da tuguni ŋo a ma nɔgɔn ŋo ne yɛrɛ tɛna sɔn k'o kɛ quoi donc ne ye a hakilina falen quoi donc don dɔ de la n dalen sunɔgɔ la sugu nana danna k'i kun ye layidu ta k'i to bana kɔnɔ i kɛnɛyala i ma sɔn k'a waleya donc n wulila ka n sigi siran na mais n ma fɛn fɔ mɔgɔ ye quoi donc an tora ten waati kɛra tuguni sugu in segira ka danna tuguni n ma kuma donc fo siɲɛ saba sabanan de n sɔrɔla ka n wulila sɔgɔma dɔrɔn n ye n fa wele o y'a sɔrɔ n bɔra Bamako yan n taara Kucala donc n ye n fa wele ka sira ɲini o fɛ n ko n bɛ fɛ ka na Bamako ka na zikiri da n ye sugo kɛ kɛcogo minnu na n y'olu ɲɛfɔ a ye bon cɛkɔrɔba ma sɔn ale ko k'a tɛ fɛ n ka dɔnkili da quoi donc ne fana ye sugu ne siranna est-ce que ne ma nin layidu bɔ a sira fɛ ni ko wɛrɛ ye n sɔrɔ est-ce que n bɛna se ka kuma Ala ɲɛkɔrɔ hɔrɔnya na wa donc n siranna n ye n kɔrɔkɛ wele ka ci ɲɛfɔ o ɲɛna n ko o ka cɛkɔrɔba lafaamu an kɔrɔkɛ tagara ka taa lasigi k'a ka to n ka n'a kɛ ko n'i y'a ye Ala y'a kɛ tan a bɛ se ka kɛ n bɛna don dɔ ye a la donc k'a ka to ko n ka n'a kɛ ko jɔnni bɛ ni dakan don n'i y'a ye Ala y'a sugo da n na k'a bɛ se ka kɛ n bɛna kɛ fɛn dɔ ye a la quoi donc cɛkɔrɔba sɔrɔla ka n wele n tagara village la n'o ye Ngoloɲinaso donc n tagara village la ka taa sira ɲini cɛkɔrɔba fɛ o ye dugawu kɛ n ye k'an bilasira ko ni nana Ala ka ni maa ɲɛnama bɛɛ mais hakilina fila kun tɛ n na dɛ n kun nakun ye soloko de ye n hakilina kun y'o de ye donc n bɛna se yan n tagara n kɔrɔmuso ka so Sabalibugu Bugubakurani na ale n'a cɛ kun bɛ yen ne taara jigin olu de kan semaine o semaine ne kun bɛ se ka siɲɛ 4 siɲɛ 5 kɛ solo ka so n tɛ se ka don garde wa ayi u tɛ sɔn ka don parce que olu fana kun tɛ ne dɔn fana quoi ne kun bɛ bɔ Buguba la don o don ka taa sigi solo ka da la n bɛ to ka da filɛ o fana bɛ n fa quoi parce que a ka di n ye quoi mais garde de kun tɛ sɔn e ka don voilà olu kun tɛ sɔn ne ka don donc mais ni ma décourager a bɛna ɲɛ quoi ne ma décourager n tor'o la n nana Petit Champi ka yɔrɔ ɲini k'o dɔn ni nana n bɛ taa ale fɛ yen donc ni n bɔra yen n bɛ sɔrɔ ka na Doba la donc seerew bɛ nin kuma in na dɛ mi Selenge Champi ale b'a seereya ne ni Selenge Champi de tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ solo ka da la n fɔ a ye dɔrɔn a b'a dɔn donc ne ni Selenge Champi de tun bɛ sigi solo ka da la diɲɛ ma don o don an bɛ thé min donc ni fitiri sera ne bɛ wuli ka taa n ka so kuma dɔw yɛrɛ la fo n bɛ si solo ka da la yen ni solo kun bɔra ka so o kun ka di ne ye quoi ni ne y'a dɔntɔ ye o fana ka di ne ye i ma donc ne tora o cogoya la fo n nana relation sɔrɔ yen n yɛrɛ kɛla ye komi n kɛra yen ka dɔ ye quoi donc solo ka Yamadu Kuyate o de nana don dɔ la o ye n ko fɔ solo ɲɛna ka don ni ye ka taa sanfɛ o don ne mɛnna ka n yɛrɛ filɛ dɛ n ko n kɛra i b'a fɔ ko tellement que a balila n na quoi mais a y'a sɔrɔ ne ye min kɛ solo ka yɔrɔ la ka sɔrɔ ne ni solo ma sigi a mɛnna dɛ kuma dɔw hali pase tɛ kɛ n bolo n bɛ tagama n sen na ka taa fo Bugubakurani na kuma dɔw la pase tɛ kɛ n bolo mais solo kanu kama ne tun b'a tagama i y'a ye donc an tora ten ni solo ye ɲɔgɔn dɔn n nana sɔn fɔlɔ bɔ n'o kɛra Sirifiw fasa ye Sirifiw fasa kɔfɛ o sɔn bɔlen Yamadu taar'o d'a ma a y'o lamɛn solo ye sɔn in lamɛn donc n yɛrɛ déplacera n tagara solo ka da la donc a nalen o y'a sɔrɔ a bɔra kɔ a nalen an donna a ko ne e de ka dɔnkili lamɛn sura ne ko n ko awɔ donc dɔnkili in jɛla courage ta kana saliya n'Ala sɔnna i bɛna don dɔ ye donc an tora o cogoya la fo ne nana a ka numéro yɛrɛ ɲini c'est à dire ko caman ko b'o kɔnɔ mais n kun t'a wele ka sɔrɔ quoi mais n ma décourager n tugura n bɛ taga ka yɔrɔ la lien donna ni ɲɔgɔn cɛ o cogo fo ni ne famana a yɛrɛ b'a fɔ a kɛra fama yɛrɛ n ka cɛ a ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ tun bɛ ne dɔn baro ni babilen ninnu b'a seereya solo ka dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ tun bɛ n dɔn donc mais nin waati in na vraiment n famana i famana ni sanji a bɛ san joli bɔ a bɛ san joli bɔ bon a bɛ taa san 2 ɲɔgɔn na wari caman sɔrɔ la o o de don mais dusukun bɛ yen quoi solo à vie
Sinon i man ka fama ma dɛ. I bɛ k'a fɔ cogo min. I man ka fama ma. Solo à vie. Mais e ko k'i e dun ko k'i karamɔgɔ ye jɔn ye ko la. Sirima. Sirima kɛra e karamɔgɔ ye. Bon sisan i b'a dɔn min y'o kɛ yan ne ma solo de lasɔrɔ ne mɛnna taa ni ka segin na komi kuma n'a nacogo de don n panna quoi n panna yanni ka ne ni solo ka sigi ne ye solo sɔrɔ téléphone de fɔlɔ la ne ye solo sɔrɔ téléphone de fɔlɔ la n y'a wele n ko i tɛ ne dɔn nka i bɛ Kogoni Tijani dɔn wa a ko n m'o dɔn k'o ye Ayidara ka mɔgɔba dɔ ye n ko n y'o dɔgɔnin de ye n bɔra Kucala n nana zikirida de kama wa n y'a kanu ka zikiri da e de bolo a ko n dɔgɔ n ye mɔgɔ kalan jɔ o y'a sɔrɔ a ma deli ka ɲɔgɔn ye quoi o kɛra appel de la wala ko n dɔgɔ n ye mɔgɔ kalan jɔ k'a sababu kɛ temps tɛ n bolo n tɛ sigi mɔgɔ caman bɛ yen olu tɛ ka se ka répétition sɔrɔ ka kɛ n yɛrɛ fɛ donc n tɛ fɛ ka mɔgɔ wɛrɛ fara olu kan mais n bɛ dugawu k'i ye donc ala k'i ni maa ɲɛnama bɛɛ ko sinon ko baara in ma nɔgɔn donc dugawu jaabira fana n ye mɔgɔ ɲɛnama sɔrɔ o de kɛra Sirima Kɔnɛ ye voilà Sangaranga ale de ye n kalan zikirida la fo ka n'a kɛ mais n ma découragé n tora solo ka yɔrɔ tagali la fo ka na sɔnw bɔ a ka sɔnw lamɛn lien don an ni ɲɔgɔn cɛ nin cogoya de la donc hali ni ne famana du kɔnɔna ma musow bɛɛ ni ne tagara o bɛɛ bɛ ne fɛn cɛ i famana ma mɔgɔ caman bɛ fɔ solo ma tiɲɛ tɛ dɛ wallahi ni gɛrɛla zikiri solo la i bɛna dɔn ko solo ye ala ka maaba dɔ ye maa ɲuman don solo bɛ mɔgɔ fɛ kojugu solo bɛ mɔgɔ fɛ wa n bɛ se ka min fɔ fana an ka bɛn ka don da kelen fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ caman bɛ ka kuma caman fɔ solo ma bi solo de kanu ka mɔgɔ kɛla zikirida la i komi ne n'a ɲɔgɔnna caman donc an ka bɛn kelen ma o de ɲɔgɔn tɛ voilà mais nin yɔrɔ in kɔnɔna kɔni n'a famana tiɲɛ yɛrɛ la n'a famana dɔɔni. I ye i ka karamɔgɔ tɔgɔ fɔ ko zikiri Sirima Kɔnɛ tɔnɔ Sirima n'an ka émission kɛ ne mɛ ne ko sa Sirima siralen don ne ka émission ɲɛ ne bɛ ka Sirima nɛgɛ cogo bɛɛ la ko Sirima ka na n ka émission kɛ a tɛ ka sɔn. Sirima bɛ na. Burama Sirima deli la ka na n ka émission kɛ a bɛ ka siran. A bɛ na. Awɔ. Burujali ti yan o. Ayi. A fɔ an ɲɛna. Zikiri Sirima Kɔnɛ Basiya ka den. I bɛ se ka layiru di ma wa k'a bɛ na. Basiya ka den Masita den ani Kadijatu den Jara Sangaranga. I balimamuso b'i nɔfɛ k'i ka na émission na k'i ka na k'a bɛ diya ye kosɛbɛ. A bɛ na. Faso mago b'a la a mɛnna. Sirima bɛ na. Sirima ka ɲi kojugu wa ŋaniya ka ɲi a bɛ bɛɛ fɛ. Sirima bɛ na n'Ala sɔnna ma. N ko solo de y'a kalan. Awɔ a bɛ na. C'est bien. Mais i ni Petit Champi ka lien ye jumɛn ye sisan an bɛ wagati min na i ko bi. Bon an bɛ yɔrɔ min na komi bi ne ni Fuseni fana famana kosɛbɛ. Tiɲɛna n kun bɛ taa a ka so a ka ca mais nin waati in na tɛbɛn famana solo ka yɔrɔ ma ni ale fana famana dɔ. Awɔ sani i kun ka gɛrɛ solo la i kun bɛ taa Petit Champi fɛ yen. Joona. Sa i gɛrɛlen solo la i ye Petit Champi bila. Ayi bon m'o si bila o bɛɛ bɛ n bolo ne ni Fuseni ne kun bɛ te min solo ka da la o. Mais Petit Champi ka concert kan ka kɛ e ye vidéo ko la. Petit Champi. Non ma vidéo k'a la. I tɛ concert kalama i t'a kalama a t'a kalama kuma caman tɛ yen i ka jaabi cogoya la ne y'a dɔn. Mais n ye affiche ye. N y'a ye. I bɛ an bɛ taa ɲɛfɛ sani an ka se ɲɛfɛ. Ayiwa. Ko fɔlikɛlaw ka wuli an nakun don. Walayi. Fɔlikɛlaw k'aw kana sunɔgɔ. Aw kana sunɔgɔ dɛ a y'a wuli. Wanama ko hasikuna laye wane malawakelo mɔgɔ kanu baga sarati bolo a bɛ ni cɛw ka kanu na
Abeni chauka kanuna kanu balu sara kambulu abeni chauka kanuna Hani makanu kede ita valerido Karala Fatimu ni makanu kede ita valerido Kanu kebali makanu valerido Note kanu tigasa Namo Nekanu bala dobi Burkina Dobi Côte d'Ivoire Dobi Sénégali Dobi Nigérie Dobi Espagne Dobi Amérique Aube kanu bena nekanu bau be fuhala abeni chauka kanuna Ni makanu kede Ni makanu kede Ni majarabike Ni mafeke Teita valerino Fatimu titia Hani makanu kede Ita valerino Fene be Fene be Alako Obika kusabaka Fatimu Wari bi soroka Sanu bi soroka Akabye bi soroka Alibiri bi soroka Bebe bi soroka Bana bi soroka Munu yene ziri buraka nu Kau bene ziri burama fe Burama bau fe Burama bau befu Au be kanu bena Au bi tia fa fa Burama bau fo Au be kanu bena kusabaka Mokanu baga sarati bulu Abeni chauka kanuna kanu balu sara kambulu abeni chauka kanuna Nega zeni keneika Nega zeni emisho keneka mi Fatimu sababu Fatimu sababu Kanu ya sababu Susuku kanu ya sababu Allah kanu ya sababu Fatimu Niku maneziri burakanu Neku nina emisho keneka ya Neku tina Iyene burama kanu Iyene kanu Amena Au ye nyomodo Amena Depini ekundi emission ke Nene ye nyomodo Fekara animaterie Afile kene kelenga Okuma Ame nyomombolo Ame nyomombolo Jarayo Jarala Jarayo Jara Sangaranga Fatimu Imane Mangame Zigiri Burama Mangano Niyewele Somada Nefe Burabi Jabi Niyewele Ulada Mefe Burabi Jabi Niyene Burawele Kilega Pewa Burabi Jabi Foidu Make Tujudu kanune yake Alakama kanune yake Nina kanune yake Nikumane kanu Neni alaniche Nikutina Zigiri bura butina Zigiri bura butina Kanuti kwanzai Kanuti kwanzai Fatimu jara Fatimu jara Madamu jimere do Madamu uruche Madamu kunta Madamu kunta Madamu kunta Awala Madamu kunta Awala Yes, on two.
et soldat foyi tɛ dusukun na kanu bɔ sala Fatimu n'i ma mɔgɔ kanu non n'i ma mɔgɔ kanu hey I bi fɛn bɛɛ k'a tigi la a kana taa ɲɛ n'i ye mɔgɔ kɛlɛ I bi fɛn bɛɛ k'a la n'i ye mɔgɔ kanu I bi fɛn bɛɛ k'a ye n'i ye mɔgɔ kɛlɛ cɛ I bi fɛn bɛɛ k'a la jaralakaw ka farin de jaralakaw ma jugu dɛ farinya ni juguya olu ti kelen ye non hey jaralakalu ka farin de ala ne ma deli ka juguman ye jaralakalu la abada non siri namo n'i ye mɔgɔ jugu n'i ye jaralakalu la I kana sɛgɛsɛgɛ dɛ a ɲɛɲini I b'i da sɔrɔ ɲɛmɔgɔ den de don jaralaka yɛrɛ wolo tɛ abada jara sangaranga kɔnɛ o jara sangaranga n'i ye mɔgɔ jugu n'i ye jaralakalu cɛ la I kana sɛgɛsɛgɛ dɛ wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ fana I b'i da sɔrɔ ɲɛmɔgɔ den de don jaralaka yɛrɛ wolo tɛ abada o de la ne burama bi jaralakalu fɛ sabula ne karamɔgɔ ye jara ye Bashaga de Sirima Kone Mazida de Sirima Kone Solomana fa Sirima Kone Papa Jini fa Sirima Kone Tadi Adiche Sirima Kone Bashaga Kone Wolo Delo Sirima Kone Neni Sirima Kone Jera Ni Sirima Mahoro ya datule ita datu Sirima Kone na Wa Sirima Kone kwa umafana Bale ni Solomana jara jela ko Solomana ma ale janfa dungele o kuma na an b'a fɔ dɔrɔn dangadenw dama bɛ yaala duwawudenw dama bɛ yaala ɲamɔgɔdenw dama bɛ yaala sow yɛrɛ dama ye teri sungurubaw dama bɛ yaala dulɔminɛw dama bɛ pari kɔnɔ anw tɛ pari kɔnɔ mɔgɔ ye ne ni Fatimu an bɛ ɲɔgɔn bolo Fatima Fatimata ini joli ye kelen ye I t'o fɔ n ɲɛna Fatima Zara o Fatimu Zara lali kɛ I ɲɛkun tile na I ma ye I jugu si tɛ kɛ lali kɛ I senkɔrɔla la n'i ɲɛ dara I jugu min kan a fɔra n I hinɛtɔ mɔgɔ tɛ I b'a ɲini ka hɛrɛ lase u ma u b'a ɲini k'i mako sa senkɔrɔ jugu nu forogi u forogi jugu nu forogi Fatimu Zara o Fatima Zara o Fatimu Zara o cɛw bɛ ka fɔ Fatimu Zara o Fatima Zara o Fatimu Zara o Zara o mɔgɔ kanu baga sarati bolo a bɛ ni cɛw ka kanu tɔnɔ burani jara sa wallahi sera n na ne tɛ tanu ko jugu fɛ o ni ne tanu na ko jugu dɔrɔn kɛnɛ bɛ tiɲɛ ne ɲɛji ka teli ne dun ye fitinin de y'a ko la ba ne ɲɛji ka teli ko jugu kana kasi I deli la nin jara dɛ Ala k'an to ɲɔgɔn ye I ka dɔnkili kɔnɔ I ye yɔrɔnin dɔ fɔ I ko k'an ye ɲɔgɔn dɔn wagati min na bura o y'a sɔrɔ ne animatrice ye koyi ne tun b'a dogo de Allahu akbar ne tun t'o kalama o ne tun b'a dogo mais wagati y'a sɔrɔ n bɛ baara kɛ radio de la n tun bɛ baroni min na n tun bɛ rôle min jouer ɲuman tɛ donc n tun bɛ n yɛrɛ dogo adamadenw na de i y'a ye n'i tun ka ɲuman kɛ i n'a dogo voilà n tun bɛ n dogo de alhamdulillah sinon o y'a sɔrɔ n y'a ye non a mɛnna bura o an bɛ wagati min na i ko bi e ni Mayi yɛrɛ ka lien bɛ cogo di Mayi Zigiri Mayimuna Jara Mayi ye mɔgɔ ye ne ni Mayi jɛra a fana mɛnna mais a ye ɲɔgɔn sɔrɔ
solo ka yɔrɔ la petit champi sababuya la ma ye ne bonya kojugu n ye waati min f'i ye kuma daminɛw na waati min na n kun bɛ taa petit champi fɛ ni ne taara sɔrɔ Fuseni ma wuli ma ye bɛ girin ka na bura i sigi a bɛ don so kɔnɔ a bɛ na ni mɔniw ye seri sugoroma ni fɛn ninnu jinɛbere sumalenw a b'o di ne ma yanni Fuseni ka wuli ne bɛ n fa o la fɔlɔ ni Fuseni wulila an bɛ baro kɛ après n bɛ sɔrɔ ka taa solo ka da la ma ye ne bonya kosɛbɛ wa hali sisan foyi t'an cɛ ni bonya tɛ awɔ an bɛ yɔrɔ min na komi sisan Mayiga furusiri la an bɛ yen de tɔnɔ Mayiga furusiri la bon o y'a sɔrɔ vraiment tiɲɛ yɛrɛ la n bolo tun degulen don awɔ kosɛbɛ denguli fana ne ka farigan yɛrɛ bɛnna bon denkun ta vraiment ma b'o kalama ma b'o kalama tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ animatrice Fatimu Sanogo kɔni dɔn Fatimu Sanogo Nafi ka animatrice min fatura awɔ an b'a dɔn Mayi y'o de tɔgɔ da a y'o de tɔgɔ da i kan ka to tɔ manajɛ dɛ tɔnɔ bura non vraiment o kan ka kɛ Fatimu kun ye mɔgɔ ye fana an jɛra o kan ka taa lajɛ dɛ o ye anw yɛrɛ tɔgɔma ye n'Ala sɔnna inchallah an tɔgɔma lajɛ dɛ awɔ t'an tɔgɔma lajɛ i ka girinman di n tɔgɔma ma i den no dɛ n'Ala sɔnna inchallah t'an tɔgɔma lajɛ tɔnɔ bura Haruna Rashid Aidara y'a bani de i b'a fɔ sirifikɛ ɲɛna ko sen dala ka sabara to koyi sen dala ka sabara to parce que ne de ye Haruna ka sen na samara ye e kun ye samara de ye ne kun ye sen na samara ale taara k'e to sen dala ka sabara to tɔnɔ bura n jumɛn kun bɛ n'o cɛ bon Haruna ni Haruna fana ye ɲɔgɔn dɔn a sababuya fana bɔla solo ka yɔrɔ in na mais n kun ye a kanu fana depuis ni a taara wajulu kɛ Kucala la 2016 o ye ne sɔrɔ ye donc ne tagara vraiment a ka ko cogoya ye n diya ne yɛrɛ y'a kanu ko don dɔ la fo n na kɛ nin ka jeliba ye donc Ala nana dugawu jaabi n nana Bamakɔ ni solo kɛlen ka ɲɔgɔn dɔn don dɔ la n ko Yamadu ma min ye ne ni solo ɲɛ yira wallahi n ko Aidara ka Haruna ka di ne ye kojugu n t'a dɔn n bɛna gɛrɛ a la cogo min na o ko ko ne mɛnna n'o kuma ye ko Haruna ka te wulila sigilen filɛ nin ye Fuseni kamalen dɔ tun bɛ yen ko Fuseni donc ko nin de bɛ te wuli ka di Haruna ma donc ne ko n ko ye si bele y'a tɔmɔ minɛn kɔnɔ donc o de sɔrɔla k'a fɔ ko a ɲɛna ko ni ne bɛ Haruna de fɛ ko a ka nɔgɔ k'ale bɛ se ka gɛrɛ ni ye Haruna la donc mais k'a tiɲɛ o y'a sɔrɔ Haruna voyagera a taara Ivoire o yɔrɔ bɛɛ a ye Haruna ka Côte d'Ivoire numéro 2 bɛɛ di ne ma ko n'i y'a wele ninnu 2 fɛn o fɛn na ko mɔgɔ t'a ta k'a yɛrɛ de b'a ta donc n y'a wele n y'a sɔrɔ n ye n yɛrɛ présenté a la an ye baro caman kɛ donc tuma min na a bɛna labɛn yen k'a bɛ na yan o y'a sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn kalama an bɛ kuma quoi donc a ye labɛn k'a bɛ na yan dɔrɔn ne taara sɔn fɔlɔ bɔ Haruna la donc n ye a fasa da k'a kunbɛn n'o ye a nalen n tagara n ye Fuseni wele donc o y'a sɔrɔ a taara a terikɛ dɔ ka sanfɛla la baro la donc an taara sɔrɔ yen an ye son jouer yen a content na kosɛbɛ donc a ye dugawu caman kɛ depuis n'o kɛra ni ne yɛrɛ mako b'a la ne bɛ taga Fuseni nɔfɛ an bɛ gɛrɛ a la an b'o ɲɛnabɔ donc an tora ten n nana kɛ a kɛra komi ne ka tagali cayara Fuseni yɛrɛ ma ale découragera donc ni ne y'a wele ne t'a sɔrɔ donc fo ne yɛrɛ de ka effort kɛ sisan pour que ni Haruna ka se ka ɲɔgɔn ye donc o yɔrɔ de la n ye gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ parce que ne tagara tile fɛ an tɛ ɲɔgɔn ye donc ne tun bɛ taa si solo ka yɔrɔ la sɔgɔmada fɛ Fatumata solo furumuso n'o y'an lawuli ko an ka wuli ka fajiri seli donc ne bɛ taga Sirifi la ka taa seli misiri la ni Haruna tilala seli la donc an bɛ don salon kɔnɔ an bɛ baro kɛ ni 7 heures sera donc ale bɛ t'i da donc ne bɛ wuli ka na Buguba kurani na donc n'ale tora ten fo n nana sɔn filanan bɔ a la donc n ye o fana ci a ma vraiment o fana diyara ye kosɛbɛ a ye dugawu caman kɛ an tora ten lien b'an ni ɲɔgɔn cɛ ni mago b'a la ni n tagara o cogoya ninnu na an bɛ ɲɔgɔn ye i y'a ye donc fo n nana fasa sabanan fana bɔ o y'a sɔrɔ a voyagera a taara Niger kalan na donc n y'o bɔ ka bɛn n'a ka anniversaire ye ka
hakili po kɛ n ye sɔn bɔ ka hakili po kɛ donc ka cɛ ma fana donc o fana diyara ye a ye mɔgɔ caman bila k'an fo kosɛbɛ donc mais nin waati kɔnɔna tiɲɛ yɛrɛ la tɛmɛna ka kɔɲɔso bɔra la n'a famana kosɛbɛ yɛrɛ de awɔ n'a famana tuma kelen kelenninw n bɛ to ka taa bali ka taa bɔ a ye mais nin waati in na komi u fana tun bɛ ninnu fana kɛ wagati min na fana o y'a sɔrɔ ko kun ma caya nin tɛ n ka kuma ye yan wari sɔrɔla sisan muso ayi ko de kun ma caya muso kun ma furu n tɛ so sara muso furu tɛ n tɛ n yɛrɛ balo donc o bɛɛ nana don kow la donc ko cayara non ni yen famana sa tiɲɛ yɛrɛ la sinon fɔlɔ n kun bɛ wele de ko Haruna ka bura aw ne yɛrɛ man tugu de f'i ye n ko Haruna ka se na samara de kun don i kun bɛ wele ten awɔ ne y'i dɔn wagati min na a kun bɛ fɔ ten ne kosɛbɛ ko Haruna Rashid ka bura kosɛbɛ ni ko bura jumɛn Haruna ka bura sa e t'a dɔn ni Haruna fasa da sa o sin ka sɔn ci ma ten tiɲɛ don donc o lien de bɛ yen o lien mais halisa fɛn tɛ yen depuis o san janba kɔɲɔ min kɛra ayi Haruna ka kɔɲɔ awɔ e ayi ayiwa o kɛra bi de depuis o tɛ o san janba ye Haruna ni a kɔrɔkɛ ka kɔɲɔ ma kɛ ɲɔgɔn fɛ yan Haruna n'a kɔrɔkɛ o fana ma mɛn kosɛbɛ fɔlɔ ayi o kɔni ye dɔɔnin kɛ sa o y'a sɔrɔ denw de b'a ba kɔrɔ la a ba kɔ la sa ma sɔrɔ den kɛra npogotiginin ye koyi fɛn fɛn min san 5 bɔ ayiwa donc an famana vraiment e man ka fama dɛ an famana n bɛna lajɛ n bɛ taa bɔ sirifikɛ la o sinon an famana a man ka fama o cogo la ou bien e fɛnɛ donna janjo kɔnɔ de non ma don fɔlɔ e ma don janjo kɔnɔ kana don janjo kɔnɔ n tɛ don janjo bi ban kosɛbɛ mɔgɔ mɔgɔ donna janjo kɔnɔ ni janjo banna ayi fiyewu i seginni ma nɔgɔn dɛ ayi n'i taara ni janjo banna i seginni ma nɔgɔn non tɛ taa kana don dɛ hali sisan lien b'an cɛ ni mago b'a la hali sisan n bɛ taga an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna o lien bɛ yen janjo tɛna to banbaliya ye janjo ban ni janjo banna an bɛ ɲɔgɔn ye yan n'Ala sɔnna tɔnɔ bura an bɛna se dankɔrɔba ma tɔnɔ bura wali moto de b'e bolo moto singane tɔnɔ bura aw kana yɛlɛ sa e fana bɛ ka anw tapage n'o ye nin question ye ne nin de ye nin kɛ wa ne jugu de y'a kɛ ne t'a dɔn a kɔni kɛra o fana bɛ fɔ wa o tuma e bɛ kisɛw f'i ye o la dɛ mɔgɔ ma kisɛ di ne ma wali moto don tiɲɛ don bolimafɛn t'i bolo sisan ayi i bɛ sen na n bɛ sen na tɔnɔ bura e ni mɔgɔ baden fasa da mɔgɔ t'o la min bɛ moto san ka di ma mɔgɔ ma di yan fɔlɔ mɔgɔ ma di yan fɔlɔ i m'a deli i m'a ɲini mɔgɔ fɛ o yɔrɔ in de sa k'a ɲini mɔgɔ fɛ yan o yɔrɔ o ma nɔgɔn ma dɔɔnin dɛ tɔnɔ bura jatigi t'e bolo ni e y'a fɔ min ma ko nin kɛ o b'o kɛ o jatigi tɛ yen a mɔgɔ bɛ yen tɔnɔ bura mais ne bolo jatigi yɛrɛ kan ka dɔn ka artiste bɛ tan ani min ka kan wala jatigi kan k'o dɔn mais ni ma o dɔn k'o kɛ a ma nɔgɔn ne ka deli fana kɛ o cogoya ye n ka deli ka suma jatigi kunda dɔɔnin wala tɔnɔ bura a bɛ n'a fɔ e ni baarakɛɲɔgɔn dɔ delila ka tafu ta ɲɔgɔn na muso nɔfɛ kɛra sababu ye k'aw fara muso ko y'aw bɔ ɲɔgɔn na tɔnɔ bura o janjo ma ja Surema e bololankolon bɔra a ko la parce que o y'a ta sunkuru ɲumani tɔnɔ bura o san ko ma ja o janjo Allahu Akbar Ala kana jeli to gintana sinon caman bɛna to a gintana mais ne ma tila o an bɛɛ tɔgɔ tun b'a ko la ale y'a ta mais n bɛ ka na de e bɛ ka na mini bilen bilen o kɔni o ko banna ka ban o y'o ta e fana ye nin ka maa wɛrɛ ta a ka to n'a ta ye sa ne na diɲɛ sa n bɛ diɲɛ o kɛra awɔ an tɛ nkalon tigɛ sa walahi an bɛ taa ta sunkɔrɔ de ka na n'a ye balamɔ an ta ti don mɔgɔ la dɛ ayiwa tɔnɔ bura e delila ka mɔgɔ fasa da ka nimisa ka dɔ fasa da ka nimisa ko ale ŋun ka n'a da o delila ka k'i la
bon a kɛra awɔ e y'o sɔn ko kɛ cogo di o y'a sɔrɔ sɔn bɔra ka ban sɔn kun bɔra mais n y'a d'a ma ka tila k'a publier donc i n'i ka sira ne ni n ka sira mais i nimisara dali la nimisara kɛ ale de kun y'a laɲini k'i k'a fasa da ale ya ayi e yɛrɛ de y'a da ayi ne yɛrɛ de ye ne n'a kun jɛra bon ne na taara de gosi o yɔrɔ na na taara dɛ donc ale kɔ i yɛrɛ ma dɛ sinon a bi yan o de don kɔ i yɛrɛ ma tiɲɛ ka ɲi dɛ n'o tɛ a bi yan dɛ cɛ ne n'ale gɛrɛla ɲɔgɔn na ale y'a yɛrɛ fɔ ne yɛrɛ ne ko cɛ ko nin bɛ sɔrɔ ko kunna dɛ voilà jeliba wulila ka boli ka studio sɛgɛrɛ ka taa 50,000 kɔ don sɔn na ka taa sɔn di a tigi ma k'a bɛ dugawu kɛ n ye ko ni min bɛ yen k'an bɛ ɲɔgɔn wele ko ni mago bɛ fɛn o fɛn na n ka taa fɔ a ye a ko ne ye fɛn o fɛn fɔ o kɔfɛ ne yɛrɛ ma si mɛn bilen tellement que don min na ne yɛrɛ bɛ taa ale fasa in ta ne kunna wari bɛɛ de cɛ ka don a sɔn na n ko nin kɔni bɛ cogo min na kɔni a ye DVD sɔn fo ka de fa ne taara sɔn di a tora kuma caman na dɔrɔn ala nin diyara n ye ala k'an to ɲɔgɔn ye ala k'an to ɲɔgɔn ye walayi ni mago bɛ fɛn o fɛn na n bɛ yan ne o yɔrɔ la ne dun mako bɛ fɛn dɔ la e ma se k'o fɔ o bɛ fɔ cogo di sɔn kɔni nana d'i ma i kan ka dɔn ko dɔ kan ka kɛ o donc o ko labanna ye an y'o ko bila ye a tɛ ne kalama bilen ne yɛrɛ t'a ka foyi kalama tuguni mais sɔn in dun e ye sɔn in lajigin ka bɛ ka page non sɔn in bɛ fɛn sanfɛ a bɛ yen a mɛnna awɔ a sɔn bɔ kuma mɛnna yɛrɛ de a bɛ san joli ɲɔgɔn bɔ 2020 i ka compte YouTube tɔgɔ Zikiri Burama officiel Zikiri Burama Kulibali officiel Zikiri Burama Kulibali officiel mais a ma bila o kan a bilala jumɛn kan sɔn in bilala Pichichi Media ka page de kan Pichichi Media o y'a sɔrɔ n bɛ Sirima fɛ yen ok san tan a daminɛlen ni san cɛ i ko 2020 i t'a ɲɛɲini ka na a tigi tɔgɔ bɛ yen i k'a ci ma i mago bɛ kisɛ la wa awɔ kɛ o ɲɛɲini k'a tɔgɔ ci ka na an ka ci fɔ a ye ayiwa n y'a mɛn k'a kɛra 2020 Pichichi ka page YouTube kɔnɔ a bɔ a ma sisan o tɔnɔ bura e y'o fasada ka nimisa o dali la mais e n'a ye ɲɔgɔn dɔn cogo di fo ka na se fasada ma dɔ de kɛra sababu ye ne n'a ye ɲɔgɔn dɔn o fana ye zikiridala de ya non baara ɲɔgɔnya dɔ tun bɛ ne n'o cɛ mais fasatigi in ye dɔnnibaga de ya karamɔgɔ de kun na non fɛn de don musolamɔgɔ de don muso a bɛɛ olu de ye o a terimuso dɔ de nana ni ye ko muso de don o b'a ye jasaki ne n'ale kɔni an tɛ ɲɔgɔn kalama tuguni donc e n'a ye ɲɔgɔn dɔn dɔ de sababu la a yɛrɛ y'a yɛrɛ commenter bon a tigi min fana ye a commentaire kɛ o fana ye caman fɔ a la fana mais tiɲɛ yɛrɛ ye min ye ne de natara awɔ donc k'a fɔ mɔgɔw yɛrɛ ɲɛna dɔrɔn a ye nata bɔ a la sinon i bɛ t'i kun ci kogo la pow i bɛ bali min na dɔrɔn i kun yɛrɛkɛ la donc ne kekuyara sisan e kekuyara ok k'ale kekuyara keguya ko hukumu kɔnɔ fɔlikɛlaw a y'a wuli fɔlikɛlaw n'olu y'a wuli ni ne ma a wuli a bɛ sa dɛ ni fɔlikɛlaw y'a wuli e bɛ tugu olu kɔ o ye wajibi de ye e ni m'olu wele yan jabaruma sa ala yo fantani biga kasi ko jabaruma sa male sɔn wolofala ko ala ma sɔn wari la fantani biga kasi o jamɔgɔ t'i yɛrɛ sɔn fo ala k'i sɔn Yamadu yo John t'i sɔn fo ala k'i sɔn
Hey. Eni jomi iereson Mogotito fatayano Betuni iereson Ani jodumi iereson Mogokunte luaze uke Betuni iereson Ani jodumi iereson Mogokutito panajugula Betuni iereson Eni jodumi iereson Mogokutito luaze ula Betuni iereson Mogolo kamanasa Mogolo kamanasa Jondi iereson Fola lagison Fatimata Ima juru makame Hine juru ni makado Ima juru makame Makari juru makado Ne burama ulila Ne tarase dogoto rasulullah Nya sora banaba tolu biga kasi Nye banaba tolu niga Gabi kashimela Ukokulu dale meba odrosola Ukaruba alaye ulusola jerabila Bana batolu koma Kulu biga kene ya nini Jabaru mazala muluson kene yana Fatimata Nemiri jayana Moja jondi iereson Fo ala kisone Moni ala kumi mogoson Ne kale na ni ala kuye mogo tukuku iereson Nurukunu iereson kereyana Moko kulu biga kasi Fo ala kuson kereyana Borai Ntara soro fanta sigili me kashida Nye fanta nyinga Nyibi kashi munela Auko kale fanta nyi Kodu kumango kumati fale Auko sigi nyongo kumati fale Kumungo kabuya tale fanta ka Mashi jigi tale fanta ka Ko sabu ke ko jabaru masama leson warila Fadani biga kasi ko alaka son warila Woni jontumi yere son warila ekuni yere son warila Umborai Fatimata Netara bulwazelu ka Netara zo lwazelu bikashila Momu yibila kashila lwaze Akozigiri burama mama Koni kalo sara Kusutigi bina wari minalela Koni kalo sara Sutigi bina wari minalela Aso doti son Nisamuya duna jibi doluka Njega unfara njega untinabo Pulu mogo chama nebe sigila Uni mo ima me sigila Uni mo jugu be sigila Ike chugo chugo
iti kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma ko degun t'u bolo kan n ko ni mɔgɔ tun b'i yɛrɛ sɔn so la e tun n'i yɛrɛ sɔn so la nka Ala de bi jɔnni sɔn n bɔra yen ne taara sɔrɔ fana hɔrɔnmuso dɔ sigilen don a b'i ka kasi n ye hɔrɔnmuso ɲininka i b'i kasi mun ne kelen na hɔrɔnmuso ko ne ma fana mi Ala tanu ka kɛnɛ ka bana bɛ n na dɛ k'o ye mun bana ye ko foroba mansa m'ale sɔn furu la ne ko n ko ni jɔn tun b'i yɛrɛ sɔn e tun n'i yɛrɛ sɔn furu la a ko k'ale tun b'a yɛrɛ sɔn furu la ko nka jɔn t'i yɛrɛ sɔn ko Ala k'i sɔn Fatimata n bɔra yen ne taara sɔrɔ fana waritigi dɔ sigilen don a b'i ka kasi nafolotigi b'i ka kasi n'i b'i kasi mun na n ko ni wari do faama Ala y'i sɔn wari caman na n ko ni nafolo do faama Ala y'i sɔn wari caman na a ko k'o ye tiɲɛ ye a ko ne Burama ma fana ne voyage dumalu caman kɛ fana n ye Dubayi voyage lu kɛ n ye Amérique janyolu caman kɛ n ye Espagne janyolu caman kɛ n ye étage do étage bɛ n bolo n'a kɛra mobili caman ye mobili caman bɛ n bolo n ye dun min ka kasi mun ne la ko jabaru mansa m'ale sɔn woloden na ne ye miiri ne sigiri Burama miiri janya n'a ye ne ye miiri ka miiri ka miiri ka miiri ka miiri haa ni masaya do Ala y'i sɔn masaya la ni wari do Ala kɔni ye sɔn wari caman na sa dɛ n'i ko k'i ka misi 100 saraka ko Ala k'i sɔn woloden na a se b'i ye n'i ye bankɔrɔlu caman faga ko Ala k'i sɔn den na o se b'i ye ka miliyɔn caman don woloden na o se b'i ye ko ni wari kun bɛ wolodennin sɔrɔ e kun na wolodennin san ni wari ye nka wari tɛ se ka wolodennin san abada i bi to Ala kɔ ja ni Ala de ma jɔnni sɔn jɔn tɛ se k'i yɛrɛ sɔn adamadennin ka kun n'i yɛrɛ ye jɔnni bɛɛ ka kun n'i yɛrɛ kun ye n'Ala ye min di adamadennin ma i ka kun n'o ye jɔn t'i yɛrɛ sɔn fo Ala k'i sɔn Fatimu hey juru piano solida hali sisan i bɛ bonya juru in sen kɔrɔ n bɛ fɛ ka tariku dɔ de ɲɛfɔ Fatimata ɲɛna Fatimata i ɲɛ bɛ ne Burama min na fana tɔɔrɔ ne Burama tɔɔrɔ la ne sigiri Burama ɲanina fana dɛ Ala de bi jɔnni da kan dɔn ni Ala y'i da k'i bɛ kɛ fɛn ye i bɛ kɛ fɛn ye ni Ala y'i da k'i bɛ kɛ fɛn min ye i b'o de kɛ diɲɛ kɔnɔ i ɲɛ tɛ ne sigilen na dɔnkilida la Ala kun t'i fɛ sigiri Bura ka fatu fo ne k'e fasa da fɔlɔ bi a kɛra fana Sarau Banadu bina sigiri Burama ka fara lajarabi jugu bina ne kan Ala ye tɔɔrɔ jugu do bɛ ne kan waati jan ne kun bɛ mobili baaraw fana na fana bana jugu bina ne kan ne kun bɛ baara la Togina na Sedu na tun bɛ ka usine na ne jɔlen
angere boro de bora sape fana kana ne tole soro duguma ninga ne bugo gabi angere boro yene bura mata tugu pew ne tura me kule mogoti ga kule kame ne tura wakashili la fana ne resona mune ka wakati sera ne tura ka dugu kulo wakashi fana ka barakala ukunga chade uye boreta kelengele foga na sene bura mama fana uye borela ba mitaka bone bura masafe no kumato wakati ne kumita alikiyama uye boreta yoromi ne girina mume wuli uye ne mine kone kansigi kone se karila togina mo de ziri buramata antara furageli ke yorola uye se samaka do nyongona se dira mogo mema jawti se kolo tugula zarau oye furage se ina fana uya ka furau kenena kataga kilenani kamala insegina kwa nana ne se fara kasura ga pigiri mudo kola jaw fana bi joli nyimi fana o pigiri mu ne joli nyimi ka joli nyimi fuka ta se koloma aye kamala wele kilenani na nana se foni tugul a sura joli bora sena aye joli ko kwa gele yarare akilala ga pigiri mu were ke joli na tuguni bu fitini min kumbe ayo puyin dun ko pampe o pu palen ko akela paraire aye wele bla kamale ma tuguni manana ne koroke ko ama tuguni dungu to dore biga fara baraika fetiga bola esige biga bara donwa ko cheni yere la kwale madili ga ni teni kama se nyona furake folo anya minola o ya soro amikalo kelena Fatimata sarauyo miga kaba ko kuma de fiyana de wene buramata anyakunda samako kaluka samako atala kulo tugu yoro dola samako ulu yene yoro mi pakela baraire kulu tisega se nyana botuguni doko kuka to ale bolo kale bise yene to samako ka ubara tuguni uka barake se ina se tugula aye kalo kelenge tuguni ulu nana donola kubina fujoli ko tuguni sei karila tuguni Fatimata ulu fana ko kulu tisere kulu bi papier dane buramaka kwangata katika lu bara kulu de be sega sei furake kuma damirena ne kuma mifiyana antara katika lu bara uyezi burama fle ko bun ko so ka ku tara farafe furake ko se intolila ko ne tise ga bla bana ba to luka ku bitane burama da yoro werela ko nga boya no je banga se fola banga tane se furake akela bara ire ne koroke ko kangata so utara ne burama da so utato zigiri burama blaso bakora sila dogoni kisima sila anku mode kaso oye ne burama bana ba to e yoro mina utorola ugoko ni kera kamena ne koroke mamadu ko kamena baya ta sisa agata gabure turela mina wele ke dotora luba ukume ukafurake na shira ye atikile herelare
a ye wele kɛ Gabure Ture la olu ko ko k'a to sini na ko dɔgɔtɔrɔ sɛbɛ u bɛɛ taara so dugu jɛra waati min u ye ne Burama ta fana o y'a sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ale ye 60 di u ye ne Burama ta an taara Gabure Ture la olu ye ne Burama filɛ yɔrɔ min na olu ko k'a gɛlɛya la dɛ u y'an ka papiyew filɛ o y'a sɔrɔ an kun taara congé k'alu fana bara Katikaw ko k'an ka taa congé ko n'an ma taa congé joona joona ko ne bi fatu sira la ne y'o mɛn yɔrɔ min ne dabali banna ne tora kule ni kasi la ne jigi bɛɛ tigɛra an taara Katikalu bara an bɔra Katikalu bara an nana congé k'alu ye ne ye yɔrɔ min ko an ka segin k'an ka taa Kati tuguni an seginna an taara Katikalu fɛ tuguni olu ko k'an ka taa joli in furakɛ tuguni an nana o retour la Kismasila de y'an ye yen ka sɔrɔ k'a fɔ k'an ka taa Gabure Ture la an tagalen olu y'an ka papiyew filɛ u y'a fɔ ni Kɔrɔkɛ Mamadu ɲɛna aw taara Katikalu fɛ aw tilala ka taa congé k'alu fɛ tuguni anw tɛna se ka ni bana furakɛ ka abada urgence la fɔlɔ ka n'an ye kirina k'a la a ti balo tuguni anw kɔni bɛ se ka sen tigɛ n'a bɛ jɛn n'o ye ni Kɔrɔkɛ Mamadu ko k'a ti tigɛ ko ni ne bɛ fatu ko n ka fatu ko sen tɛna tigɛ olu ye sira d'an ma f'an ka taga o ye ordonnance dɔ sɛbɛn 60 anw y'o furaw san ka taa so dɔgɔtɔrɔ min welela Kismasila fɛ o ko k'ale bɛ se ka traitement kɛ ko ni joli in banna k'an bɛ opération kɛ o ko k'an bɛ papier kɛ ko ne k'a signé ko ne somɔgɔw k'a signé k'ale yɛrɛ b'a signé ko ni ne fatura ko k'ale tɛna minɛ tuguni an sɔnna an y'a kɛ ten joli ti ka ban ale nana dɔgɔtɔrɔ dɔ wele fo Mɔti ale bɔra Mɔti ka na ne lajɛ k'an ka kɛ opération ye o y'a sɔrɔ kolo in tolila kolo in kunkolo bɛɛ finna mɔgɔ kun tɛ se ka gɛrɛ ne na ni kun mi don ne siso kɔnɔ o b'a sɔrɔ nɛn de wolola i ni nɛn kun mi ɲɔgɔn kunbɛn da la a bɛn ne ni Ala cɛ ni nkalon don Ala kana a to n na fiyewu. Fatimata Bintu u ye ne Burama ta an taara Kalaban an taara opération kɛ yen nɔ u ye kolo ninnu tigɛ ka bɔ ne sen na ni ka nɛgɛ kɛ ne sen na an ye kalo damadamani kɛ fo ka na san 1 kɛ kolo ninnu nuhura dɔɔni u y'a fɔ ko ne sen tɛ se ka kuru tuguni ne kɛla lujura ye Ala lujura in na cogo filɛ na ne Burama bi kasi la n ko Ala ka ne sɔn sen na ne Burama bi kasi la n ko Ala ka ne sɔn sen na. Sentɛgɛ ni jɛtigiw ye k'u bɛ sentɛgɛ ni jɛ la ne b'i hami ne tɛ se ka boli fana ni ne Burama ye senfilatigiw ye k'u bɛ tagama ne b'i hami senko la nka ni jɔn tun b'i yɛrɛ sɔn ne tun na yɛrɛ sɔn sen na dɛ nka e m'a ye jɔnni tɛ se k'i yɛrɛ sɔn f'i ka to Ala kɔ n ye n da yira Jabaru Masala Yamadu yo. John D. Yerson, oh, I like his song. Chena Burai Segena. Ayo. Ku bige alatai. Alati foi ke gwansa. Abetiong. Many action in better menen ko fa kera ki tu munu nga bara la luka role kala jume akula.
wallahi mufo bana in fura kɛli bɛɛ taara 3 millions 500 de la a ko ma nɔgɔ yan koyi wari donna la yɛrɛ de mais togina mɔgɔw ye caman olu de y'a kilan bɛɛ bɔ bon ne yɛrɛ ka mɔgɔw minnu ka ne ka mɔgɔw ka wari min tagala la 100 ɲɔgɔn na voilà ne ka mɔgɔw ko ɲɔgɔn na de tagala la mais togina mɔgɔw olu de y'a caman kɛ et puis Baseru Kisima Sila dɔgɔkɛ de don donc ale fana vraiment a y'a se kɛ parce que ale de sababu yɛrɛ de la sen furakɛ la ale ye ne ye dɔrɔn ale ko k'an ka taga dɔgɔtɔrɔso la ka 60 bɔ ka di donc dugujɛ la a ye ne kɔrɔkɛ wele an tagara tuguni a yɛrɛ tilala k'a ka mobili ta ka taa ka ne kɔrɔkɛ wele ka bɔ kɛrɛfɛ ka 40 d'a ma fana tuguni ko ale tɛ fɛ dɔgɔtɔrɔw k'a ye ko n'u ye ale ye k'a ko tɛna nɔgɔya bilen donc ale y'i dogo k'o kɛ quoi u b'a fɔ ko wari banbali voilà ale ma sɔn ani dɔgɔtɔrɔw ka ɲɔgɔn ye i kɔrɔkɛ in dun a bɛ yen a bɛ yen a minɛ ka ɲɛ dɛ wallahi balima ɲuman vraiment n bɛ n kɔrɔkɛ ninnu fo ani n kɔrɔmuso fo dɛ parce que bana in action caman a tilan bɛɛ passera n kɔrɔmuso n'a cɛ ka so Bugubakuranin na olu tun bɛ Kisima Sila ka so de kɔnɔ k'a kɔlɔsi donc action in bɛɛ kɛra kan to yen de u ye n ladon vraiment n fa ni n baw kun don quoi ne fa yɛrɛ nana o banana de o seginna ka taa a ma se ka to yan don o don bi de ka gɛlɛn don o don bi de ka gɛlɛn ne yɛrɛ nana n ka minɛnw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o y'a fara ɲɔgɔn kan téléphone 2 de tun bɛ n bolo n y'olu 2 bɛɛ da n ka finiw kan n ko a ye taa di n dɔgɔninw ma n ko ne tɛna balo tuguni n ko ne yɛrɛ y'a ɲini Ala fɛ n ko Ala ka ne faga n ko ne jɛnna diɲɛlatigɛ kɔ o y'a sɔrɔ vraiment hali ni moto kun tɛmɛna ne bɛ kirin mais an bɛ wagati min na ko sisan ko in kɛra k'i to minnu ka baara la i n'olu ka lien bɛ cogo di bon ko in kɛra ka ne to olu ka baara la mais bana banlen ne y'o wele n ko ne kɔni alhamdulilayi n bɛ tagama nka a kɛra lujura ye quoi n'u bɛ se ka n dɛmɛ n bɛ se ka balo yɔrɔ sɔrɔ cogo min na n'u bɛ se ka n dɛmɛ n'o ye bon a ye tiɲɛ fɔ fana quoi a ko vraiment ale kɔni y'a ye position ti ne ka mɔgɔw ye donc ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ la pour que ne ka se ka furakɛ sinon ko ni a taara a ɲɛ ma ne banana ka ne to mɔgɔ wɛrɛ de bolo ko ne tɔgɔ enregistrelen tɛ olu bolo parce que ne tun bɛ mobili u ka mobili ninnu baara dɔ de la comme parantiya quoi an bɛ voyager ka taa kɔkana ninnu na Abidjan donc e tun bɛ mɔgɔ wɛrɛ de ka voilà donc a kɛra comme ne tun ye mais o tigi dun bon ne to kibaruya yɛrɛ dɔn depuis ne yɛrɛ banana o taara ne da an ka mɔgɔw ka so fo bi bon ne n'ale ma ɲɔgɔn ye bilen fo bi da kibaruya dɔn donc ne ye san 3 de kɛ bana in na mais ne n'a ma ɲɔgɔn ye o bɛɛ de kɔfɛ i nana don zikiri o bɛɛ kɔfɛ de nana don bana yɛrɛ kɛnɛya ne ye bere bila dɔrɔn a ma tɛmɛ ne tun bɛ tagama ni bere de ye donc mais n ye n t'o la o senfɛ n bɛ taa tailleur dege quoi i ma parce que ne yɛrɛ y'a ye bana kɔni kɔnɔ n ye layidu ta quoi mais i ye finikalan bila de yan donc n bɛ dɔ k'a la halisa tɔnɔ bura wala ne kun ɲinɛn'o kɔ i ɲinɛn'o quoi bana kɔnɔna na n ko n bɛ to ka taa sigi tailleur dɔw de kɔrɔ ka baro kɛ parce que tailleur kun tɛ n na donc ne yɛrɛ tor'o la fo a ko nana don ne yɛrɛ kunkolo la donc n tora ka n sigi ka bɔrɔtɔw kalan donc k'an t'o la fo n yɛrɛ bɛ tagama n bɛ taa sigi bere ni fɛnw ye donc fo a yɛrɛ nana kɛ tailleur yɛrɛ ye ne ye bere bila dɔrɔn ne nana Bamakɔ yan awɔ donc o tuma i tun bɛ min n ye waati caman kɛ yan opération kɛlen ne tagara Kucala i ye Kucala ka voilà parce que n nana commencer ka tagama dɔɔni dɔɔni donc n kɔrɔkɛ min tun bɛ n kɔrɔ n'o ye Mamadu ye o ko k'an ka taa Kucala donc o y'a sɔrɔ fiɲɛ bɔda dɔɔni donna quoi donc an taara Kucala n kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen n taara bila o ka so n fa terikɛ dɔ fana bɛ yen dɔɔni b'o kun donc o nana wele kɛ ko vraiment ko ne ka taa ale ka so quoi ko traitement ko minnu bɛ yen k'ale bɛ jɔ n'olu ye donc ne sɔrɔla ka taa o ka so donc
yento yene kana ne kuchala kadeo ye kuchala kade aho aha anga duwe ngolo inaso ah ngolo inaso irad me ngolo nyinaso aha aho eh anga dugu beni we inte kuchala ga isanga nye Cleveland ge kuchala Cleveland kuchala kadire nye école ke kuchala kadire nye école ke kuchala bra anga emission mina sa kunche rola aywa nga yano che anti foli kilenge aywa namo aywa namo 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 kanu jugu ya de ala ni de shirifi de no fengi kanu konia ni to fe kanu jugu ya sa jugu ya kui Jugu
benga solo manana bayaya de solo manana masita de solo manana ayapo solo mana ayapo solo mana haidara wolo de no madari modingedo basita modingedo akanu fara munela abu fara munela abu fara alama mogami fara munela abu fara munu bekeleni bani wolo dunye keleni aidara wolo dunye keleni bani bola ala kirala tijani bora panina badara bora panina iba bora panina aruna bora panina kashigi bora panina solomana bora panina akanu fara alamu fara netufe kanu tugu yade joni nebi shiri fide ukele karatoye joni nebi shiri fide ufara nete karatoye joni bila shiri fide unu nimake karatoye netufe kanu koniyasa Fatima Fatimuna Johnny nebe Fatimu kele Johnny nebe Fatimu kele Jomi bila Fatimana Jomi bila Zaraula Jomi bila Fatimu Zarau Jara Fatimu Jami bila Fatima Zaraula ni make nyamukoroy Jami bila Fatima Zaraula ni make hasiri ni nyamukorote Jami ne bila Fatima Zarala jarayo ne tobe kanu to yasa ne tobe kanu koni yakoi kanu to yasa ni tufe igana son kuduya Burani fene jara kuni tu feki kanu juguya jaguya te makeke mafe sanga kana toro ni tu fe kanu nyani temula bekata iga srafe abana pew tono buranga emission sira kunche yorola fulikan jume mi bulu kadi kanu boni laje bagoma ni wakati jume bulu kadi kanu bagoni laje bagoma bon vraiment mi kanu baga bela jilin fo kala jabaga bela jilen fo mono si yusia abidu ke alaka ko sengelen ke ku siso amina ya rabbi anyu masira alaka sigina anyu mai amina Allahu amin mono fana bina emission la je ambu befu oni fuli kaka kanu baga mana ke jien fa nyaw bega fuli kane jatigu be ama jatigi bo jatigi la mono be malako kan amo bela jilen fo donc a fo baraka nyongo fana yana no zikri dalawi an kan nyongo bene juruba kelena an kana fara ya la sona an kan ke nyongo fe an kan nyongo kanu an kan nyongo deme nyongo kunkola donc mi sego ladili kan fo baraka nyongo zikri dalawi yana ni degun ye kelen soro ay be soro donc na ye nyongo bene te a chamana an ga je be me shila quoi donc vraiment mais na baga nuyere vraiment mo foko sabe foli jaray nunu bay ntirudi nyinga madame vraiment foli kala nuyere fana amu fo de soldani adama nene nu wele wakatu ben jabi burema ko ngani foyende e mo ko ni anga madame ya awo atona bure kan ko foyende madame ne aywa nga madame do anga madame do awo afo anga madame do ibse ka kikelen tay chugudi jama bayin chela anga madame ko kay bashitila ikam ne kanyede am marali manoko
zigiridalaw marali ka taa don dɛ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo foli jara bɛɛ ye vraiment fɔlikɛla ninnu yɛrɛ u bɛ fo wallahi yan'an ka Adama taa yɔrɔ jan a fila bɛɛ tɔgɔ ye Adama micro d'u ma dɛ o y'an ka laada ye yan kɔrɔlenw e tɛ na yan ka taa ni min yɛrɛ ɲɛfɔ fɔlikɛla i b'i yɛrɛ ɲɛfɔ dɛ an ka de ka n'a mako jɔr'i la siɲɛ wɛrɛ i k'i ban dɔrɔn an bɛ nin labɔ e nana an ka émission na yan e k'i ban ka n'an ka wele jaabi a bɛ ɲɛ e tɔgɔ ni jamu pianiste Cheki a tɛ fɔ un pianiste un piano fɔla an Cheki un piano fɔla ok ne fa ni jamu bon salamu alaikum me bɛɛ lajɛlen fo foli diyara n ye bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn donc minnu nana lajɛ u sara t'an bolo ala ka n'u sara donc ne tɔgɔ Adama Ture i Ture bah ni fɔlikɛfɛn in tɔgɔ nin ye piano ye o ye piano de ye ok i bolo lamaga la tan n k'a mɛn d'accord n k'a mɛn siw fasa ye da jara siw ne fa e dun e tɔgɔ ni jamu bon an bɛ bɛɛ lajɛlen fo foli jara ye fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔ wɔrɔ ka se yan Cheki komi dɔn t'anw ta la sinon bi tun ye ne dɔnkɛ don ɲuman ye dɔnkɛ nege bɛ na n tɛ se ka dɔn kɛ non ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la ala k'aw kisi tigɛdimi ma k'anw yɛrɛw kisi dadimi ma e ka laminalikɛla in ye zigiridala ye dɛ n y'a ye kilipu dɔ la collectif ale bɛ kilipu caman na dɛ collectif in na e yɛrɛ b'a la aw ma collectif k'aw jamakuluba sunkalo san o san sunkalo la an t'o lajɛ ne fa i tɔgɔ ni jamu Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an b'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ani minnu y'u ka baaraw bila ka wuli ka na émission ni so yen k'u bɛɛ fo ne tɔgɔ Sidi Samake i Samake an b'a sama sen kan ba ani sama bulu kan ba kosɛbɛ o ye n den ye jitumu bala sabali ani bala o tiɲɛ ye dɛ an bɛ k'an dege koyi an b'a kɔkɔ dɔɔni dɔɔni don an bɛ se inshallah ɲɛnɔ b'a la kosɛbɛ a bɛ sunkalo collectif in na tiɲɛ tɛ a kelen tɛ o mɔgɔ caman bɛ yan Bura i nana an ka wele jaabi a diyara n ye ala k'a ni sara ala ka n'a bɔ an kɔnɔ ala ka nin to an kɔnɔ i k'o da kɔnɔ kilisi ala kana nin bɔ an kɔnɔ dɛ ala Cheki bituguni Mira Style le bita in ja walahi Mira Style le ne pari fo sɛbɛnni kɔrɔ suguda la ni maa min mako bɛ Mira Style la a y'a kɔngɔ 94 00 17 24 n'i y'o kɔngɔ dɔrɔn i bɛ Mira Style sɔrɔ k'a wele téléphone na dɔrɔn k'i photo ta dɔrɔn k'a ci Mira ma a b'i ka fini dilan k'a ɲɛ k'a kɛ tɛntɛrɛntɛnw k'a di telimantigi ma ka telimantigi bɛ t'i da kɔngɔ ye wuli sunɔgɔ la k'i ka fini minɛ mɔgɔ si t'o kɛ ni Mira Style tɛ Mariamu i Njayi ala k'a to n kɔnɔ ala kan'a bɔ n kɔnɔ dɛ ala k'a to n kɔnɔ Mariamu Njayi fɛnkɛ den de don Sawuti Njayi i ma Sawuti n tɔgɔ mɛn yan a ye jadi kɛ bani nɔfɛ dɛ bangoni na Sawuti den don aw kana ɲinɛ Sawuti kɔ dɛ Sawuti ye jayidi kɛ dɛ Mariamu ala ka sugu ja i Njayi
k'a fɔ kanubagaw ani lajɛbagaw ɲɛna ko bi de kun ye aw ɲɛ garizigɛ ni ne tun ye aw ɲɛ garizigɛ ye k'a di aw ma kuma la fili ti ban kuma ye toden ne n'i y'a bila dɔw wɛrɛ b'a kun bɔ fɛn bɛɛ b'a den wolo kuma de b'a ba wolo n'a sɔrɔ kumatɔ donna maa min gasi la ko ka yafa ma k'an to denniya ye ne ye denmisɛnnin fitinin ne min kalanso ni ala ma ka jɔnya jira na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Solution tala anga nyuma kanga jugumanto sayabina solution tala anga nyuma kanga jugumanto nema fura sayala nema solution sayala nema kume to sayala nema jafu sayala agabuna sagabuna alago barala do faruga ko sebe ni bi juma walela ibolo be shetane bolo amina la igadi alama ore be laba ni saya tuna domina ki bolo to alabolo aga haramu foi machi domina ni senana ki bolo to shetane bolo odone la ina nimisa uba soro sigingoti sayabina solution dala saya wasara wajuluwe nema saya nyomo wajulufe ni moga mi fada siriko ye sabani ngoro menege ni moga mi wariti siriko ye kasangena ye baby kulu karamo ba mina Dio siriko ye kasangena ni moga mi ye minisiri siriko ye sabani ngoro menege anga chumato ye baby giri jamana tigi mikani yo sirile kasangena upiga tata kaburu dona ningaga etajito kaburu dibigabu ni mirila kaburu dibela aga haramu iganga sabali oganga ke mawajului oganga ke ne mawajului oganga ke au mawajului ya laza ngaunga sabali sekla ngera junga sai aga haramu fedi shuda nini terige baroge duno agoni maburaima amina na folo mungu soro ninga kilaga etaji jonjo kakilaga mobili chamasa kato jwanga etaji duma ne yere kumo ala kokanye antela kafo amina yarabi dugu kilale betagarida utarane kunu soga macho na fego saya yenterege dum kunterege jetwanye Allahu akbar kuma saya obere mirika e buna bola tunena ani haidara e baroke tukila ni so madani chesa e buna nyita atare da dunumana jiga saya tunga saya toti bere kwe dode aga mobilita kabita chilagana ufatura asidana dode aga motota kabita kana sisa saya yuta asidana tutegi bola aga de mayala kabita kana songo nyinina saya yo mine soni parayoroche wala isati na femini purama kamana kamuso debi kono barata fogata segalo kono toma abinyanina domina muso bijigi sayako musuta walima ko de milenita wala esati hine
fo nyongo nyana wala isa dihine saya tobo kera hine bali saya jamu kera magari bali anga nyuma kanga tumando